aw bisimila radio savoir fm lamɛnbaaw aw bisimila savoir media lamɛnbaaw aw salamu alaikum fasojo kan ale kɛnɛ kan an y'o de fɔ aw ɲɛna mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw minnu bɛ k'an sɔrɔ facebook kan aw minnu bɛ k'an sɔrɔ youtube sanfɛ aw minnu fana bɛ k'an sɔrɔ an ka application sanfɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ni nin waati in sera ka ban min ye aw ka jamana kunkanko kɔrɔfɔw ani jamana kɔkanna kunnafoniw k'u daw bɛɛ lajɛlen tulo kan fasojo kan labɛnlen don o kama wa a kɛlen don k'a tigɛ dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa de bɛ yen i k'a dɔn ni fasojo kan b'i da kɔnɔ o tuma fasojo kan jɛmukan a k'a dɔn a kɛlen don ka wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma dɛnɛdonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 21 na alamisadonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 21 la o de kama bi an y'a fɔ aw ye aw minnu fana y'an ka partenaires ye aw minnu fana bɛ yen ni mankutu ka di aw ye an kɛlen don k'an tigɛ jan ka aw makɔnɔ ni kɛnɛ kan ka se k'aw ka mankutu kɛ nisɔndiya ani bonya ni karama kɔnɔ savoir fm ale i ka dɔn k'a fɔ kuma sɔnɔrɔma kɔnɔ ni o ye studio bamusa jara ye o de kama bi an y'a kanu ka ɲini jabaru masa fɛ yaasa an ni aw ka se ka ɲɔgɔn kunnafoni an ka jamana in kɔnɔ kow la an ye wele bila an ka belebelew ma belebele minnu bɛ yen i k'a dɔn n'u dɔnko bɛ ɲɔgɔn na nɛgɛ karafe a bɛ i ka dɔn k'a fɔ Seru Danbele bolo sitinɛ kuma galamani n'o ye présentateur ye o ye Sumayila Goyita Sumisi ka fara ka dɔn ka caméraw kan an da ma la aw tuloba an na aw ɲɛba an na savoir media ale sanfɛla la bi an ye wele bila jɔn de ma o de ye ka dɔn ka fɔ radio savoir fm ale directeur de programme ni o ye Dirisa Kone Bako ye ni ka fara an ka radio belebeleba min ale min n'a bɛ kabala ya ni i ka dɔn ka fɔ radio dogolen tɛ ale directeur ni o ye Famolo Jara ye radio min ni o ye radio Nasuru Minala ye i ka dɔn o tɛ radio dunan ye ale ɲɛma ni o ye Famolo Jara ye ale fana bɛ yan kɛnɛ in kan o la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka faranjɛla fanga tigilamaw fo n'o ye son excellence colonel Asimu Goyita ale n'a ka compagnons an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn ka docteur Choguel Kokala Mayiga fo a n'a ka ministres an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an ka directeur de cabinet fo ka lakanaw fo Mama de be ko de i ka dɔn ka fɔ faso lakanabaga ye a mana kɛ maa o maa ye an ka foli aw bɛɛ lajɛlen ta ye o tuma an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ k'an lamɛn aw minnu bɛ k'an filɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila fasojɔkan ale kɛnɛ kan o de kama bi sani an ka don kɛnɛ kɔnɔ an b'aw ladɔnniya jamana in lahala min b'a kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ la bi maaw ɲɛ jɔlen jɔ yɔrɔ min na a dogolen tɛ mɔgɔ la maaw tulo bɛ ka min lamɛn a dogolen tɛ maaw la bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen kɔnɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bulonba kelen kɔnɔ ko Mali in ka jɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kurun kelen kɔnɔ ko baw kurun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ sago ye b'a tigɛ ko ɲuman ye o la an ye wele bila maa minnu ma bi aw bɛna min mɛn o tuma a b'aw tulo ɲɛgɛlɛ bɔ a bɛna min sɔrɔ o bɛ kɛ tulo la damu ye ka aw ladɔnniya fana n'an tilala an bɛ nɛgɛjuru sira di aw ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye aw ni aw an filɛbagaw an lamɛnbagaw hakilila min bɛ aw fana na ka se ka hakilila don jɛmukan in kɔnɔ yaasa aw fana hakilila min bɛ aw la a ka se ka dɔn jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a ka se ka dɔn jamana marabagaw fɛ a ka se ka dɔn lakana tigilamɔgɔw fɛ a ka se ka dɔn kiiri tigilamɔgɔw fɛ wa a ka se ka dɔn kunnafonitigiw fana fɛ an labɛnlen don bɛɛ de kama o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ fasojɔkan ye jɛmukan min a dayɛlɛlen don bɛɛ dama ka kan la maa maa bɛ fɛ ka na fasojɔkan fɔ maa bɛ fɛ ka na faso dilanliko kuma fɔ ka fara ɲɔgɔn ko kuma fɔ ka lakanako kuma fɔ ka Mali ka ɲɛtaako kuma fɔ fasojɔkan bi i tɔgɔ la o tuma an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko aw bisimila nin waati na an bɛna se an ka belebele ma i bisimila monsieur le directeur. Merci. A diyara n ye n bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka Bako fo ani minnu bɛ k'an dɛmɛ baara in na n'o ye caméramanw ni nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw ye ani radio ɲɛmaaya so ani fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn nin waati na ani minnu bɛ k'an lajɛ n b'o bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn. Awɔ. Dirisa Kone Bako i bisimila. Kosɛbɛ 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 bɛ foli lase fana ma tɛmɛlen kɔ an bɛ foli lase Famolo Jara ma ka se ka na wele jaabi an b'a fɔ kosɛbɛ o tɛmɛlen kɔ ka se ka foli di jamana in marabagaw ma bɛ wulikajɔ min na bi hali bi Ala k'a ɲɛ o bolo ka sabu kɛ wulikajɔ ye yaasa jamana bɛ se ka
lafiya sɔrɔ jamana bɛ se ka bɔda sɔrɔ an bɛ dɔw kɛ hali bi Ala ka jamana in kisi wa ka jamana kɔnɔdenw fana ka faamuya o bolo parce que ni wulikajɔ bɛ sen na ni jamana kɔnɔdenw m'a faamuya gɛlɛya b'a la donc Ala ka faamuya ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen. Merci bien. An bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn radio ye Savoir FM ye Savoir Media 91 n'a kun ka fɛn 7 radio ye sigiyɔrɔ bɛnnen don Kabala zone universitaire de Mont ani université de Senu u cɛma jan ɲɔgɔn na. Famolo ye jɔn ye? Ne tɔgɔ ye Famolo ye, n jamu ye Jara ye, n ye kunnafonidila ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamanankan rɔ, kosɛbɛ, ni baara fila bɛ na o filanan ye cikɛ, mana n ye cikɛla ye, n ye kunnafonidila ye. Baara ɲɔ caman b'i bolo. Ɲina ne kɔni na jigin na ɲɔkɔrɔ bɛ ndufa ɲɔkɔrɔ kasa bɛ ndufa fa ye. Ɲɔkɔrɔ kasa kɔni bɛ kɔnɔ fa yɔrɔ min o b'a sɔrɔ o ye san 7 ka jigin kɔnɔ. O ye tiɲɛ. O kumana n ye cikɛla n ye kunnafonidila ye. Ayiwa. Merci bien. Donc an filɛbagaw an lamɛnbagaw aw bɔra ka présentation mɛn a kun tɛ dɔwɛrɛ ye aw ka se k'a dɔn k'a fɔ an ye maa min wele ka na an ka plateau sanfɛ Savoir Media sanfɛ studio Bamusa Jara kɔnɔna na aw ka se k'a dɔn jɔn don maa min don a ka baara ye mun ye o de kama bi an y'a kanu ka kuma fɛn kan fɛn min bɛ yen n'an y'a fɔ an ka kumaw na maaw ɲɛ jɔlen don a la bi an bɛna kuma mun kan bi o de ye ka fɔ an y'a ye an ka jamana kɔnɔna na san 2022 2022 juillet kalo a tile 10 an y'a ye min ye an ka lakana sabatibaw ye o y'i tigɛ da ivoiriyɛnw ka lakana sabatiba dɔw kan dɔw ko sɔrɔsiw don dɔw ko mercenaires don maa 49 olu tun bɛ bolo la o tuma min ye décembre kalo tile 29 ye san 2022 an y'a ye u minɛna ka bila o tuma min ye u ka kiiriw ye o daminɛna o la ka dugu jɛ décembre kalo tile 30 kiiri jaabi bɔra ka bɛn ka yira k'a fɔ k'u kan ka san 20 de kɛ kaso la k'u kan k'o de kɛ wa o y'a sɔrɔ min ye maa 3 ye o tun ye musolakaw ye u y'olu bila ka taa fɔlɔ Côte d'Ivoire jamana kan nka wele don olu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ dali wɛrɛ fana ma sɔrɔ min y'u bali ka na o y'a yira k'a fɔ olu minnu bɛ yen n'olu ma na o tuma olu bɛ datugu u si ka so ni ka tila ka musaka hakɛ dɔ bɛn o kan hakili la an ka jamana in kɔnɔ o ma dogo maa si la an tilala ka mun ye tuguni le 4 min ye médiateur ye n'u ye i ka dɔn togo Forna Simbe ale ye taama dɔ kɛ ka na an ka faranjɛla fanga ɲɛmaa n'u ye son excellence colonel Assimi Goïta chef de l'État ka n'a bisimila i u ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya balimaya kɔnɔ sinjiya kɔnɔ an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ a carila ko Assimi y'a dusukun dayɛlɛ a ye ka ɲɛfɔli kɛ a ye a yɛrɛ nisɔndiyara o tile kelen a y'a kunda Côte d'Ivoire jamana kan ka taa bisimila minɛ ani Côte d'Ivoire masakɛ n'u ye Alassane Dramane Ouattara ye u ye o fana ye entretien kɛ ni bonya ni karama ye o kɔfɛ an nana mun ye tuguni o de ye ka fɔ olu nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ le 7 n'u ye sibiri tɛmɛlen ye an y'a ye maa kofɔlen min bɛ yen i k'a dɔn n'u kun minɛna maa 46 san 20 kaso an y'a ye ka fɔ ko Assimi ani i k'a dɔn médiateur n'u ye Forna Simbe i k'a dɔn u ye bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ka yira k'a fɔ yafa kɛrɛ ninnu ma u ka taa u ka so n'u ye Côte d'Ivoire jamana ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi u ye so sɔrɔ alihamudulilayi caman bɛ yen i k'a dɔn u t'a dɔn min bɛ yen caman fana bɛ yen u t'a dɔn ko in kɛra cogo di ka na kun cɛ nin cogoya in na a kɛra kamanagan ye maaw caman ma kosɛbɛ dɔw kɔni nisɔndiyara dɔw nisɔngoyara ka sɔrɔ kɛ maaw ka faamuyaliw tɛ kelen ye donc an bɛ don min na ko bi peut-être mɔgɔw mako bɛ walawalali la dɔw bɛ u ye walawalali sɔrɔ kalan sira fɛ dɔw bɛ olu ma walawalali sɔrɔ bɛɛ ma ci ka taa lakɔli la an dun y'a ye k'a fɔ a kuma in a barika bonyana Mali kɔnɔ a barika bonyana farafinna a barika bonyana diɲɛ kɔnɔ an bɛ don min na ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛ jɔlen don Mali la ni affaire in na parce que a fɔra ko Mali ni Côte d'Ivoire jamana ko kɛlɛ man kan an ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali ni Côte d'Ivoire jamana ko i k'a dɔn ko kɔrɔ ni dɔgɔnin de don o de kama an ye bi thème an bɛna kuma fɛn min kan n ko ka walawalali kɛ u ye maa da ye seko ye o de la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi donc an b'a fɔ bɛɛ ma k'u bisimila kuma bɛna kɛ nin kan n tilala k'o de fɔ an filɛbagaw ye k'o fɔ an lamɛnbagaw ye a ye nɛgɛjuru siraw bama ni Ala ka jɛ ye sɔɔni an bɛna tila ka nɛgɛjuru sira labila hakilina min b'aw fana bolo a ye min faamu nin bɛɛ la
o kuma k'a fɔ ni bonya ye k'a fɔ ni karama ye yaasa minnu b'a lamɛn minnu bɛ k'an filɛ u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na an bɛ jamana in de kan jamana in bɛ dilan sira o sira fɛ jamana in dilanli kuma bɛ fɔ sira o sira fɛ radio Savoir FM cɛsirilen don o la Savoir Media cɛsirilen don o la o kuma fɔ n bolo e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ an ye nin ko in bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ nin mouvement in bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ. D'accord n bɛ segin foli kan kokura ka filɛlibaw ni lamɛnbaaw fɔ n bɛ se ka min fɔ hakili la i ye kuma ninnu bakuruba caman fɔ ka ban mais ni an ko ko an bɛ walawalali dɔɔni di a kan kosɛbɛ o ye mɔgɔ ninnu nana ka bɛn waati min ma yɔrɔ le 10 bɛnna seliba dugusɛjɛ ma kosɛbɛ o de bɛnna u nadon ma kosɛbɛ o de la nin kɛnɛ in kan an bɛ foli se an ka lakanabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ aéroport kɔnɔ u bɛna don min ni a tun kɛra Mali waati dɔlama ye kosɛbɛ u bɛ se ka tiɲɛniba kɛ Allahu Akbar mais u nana ka sɔrɔ minnu bɛ yen u y'u sigi kun dɔn bari ninnu nana fɔlɔ u nalen yɔrɔ aéroport ye lakanabaa 2 de bɛ yen gendarmew bɛ yen policiers bɛ yen mais a cour kɔnɔna papier ko ni a taa ni ka segin ni fɛn bɛɛ kosɛbɛ u bɛ policiers de bolo donc o papier lajɛ waati a nana ye k'a fɔ ninnu nana tiɲɛ don sɔrɔsi fini b'u kana u nana sɔrɔsiya minɛn kɔnɔ nka sikanɔfɛn fɔlɔ kɛra mun ye avion min jiginna mɔgɔw bɛ kelen kɔnɔ marifa bɛ kelen kɔnɔ Allahu Akbar donc siga nana ye depuis u ye contrôle gɛlɛya kana sɔrɔ ni sɔrɔsikɛ bɛ voyager u ka mission papier tɛmɛnen kɔfɛ i b'a sɔrɔ bɛɛ ka carte militaire bɛ u bolo walama ni policiers don olu ka police carte b'u bolo mais a nana ye k'a fɔ ninnu dɔw carte b'u bolo mun b'a yira k'a fɔ ko bololabaarakɛlaw dɔw yɛrɛ carte dɔw b'a mun b'u kɛ commerçant ye donc depuis siga donna kow la siga donni o fana kuma kan ka se yɔrɔ min u y'a lase kosɛbɛ a sera o tigi ma o fana y'a lataa sanfɛ bari Mali bɛ kɛlɛ an tun bɛ kɛlɛ juguman kɔnɔ a waati kɛlɛ ma ban fɔlɔ nka bi ka fisa ni o don ye donc kuma sera président ma a ko ko min bɛ nin cogo la a ye ordre di ministre min ɲɛsinnen sɔrɔsiw ka ko ɲɛ ma kosɛbɛ n'o ye colonel Sadio Kamara ye a ko nin ko ka taa ji ɲɛma jɔlen nɔ fɔlɔ u k'u bila koko kɛrɛfɛ yen fɔlɔ u kana to u ka don dugu kɔnɔ u bilalen koko kɛrɛfɛ ka weleliw kɛ bɔra jamana min na Côte d'Ivoire de bɔra u da k'a fɔ k'u bɔra yen nɔ donc weleli kɛra yen kosɛbɛ daɲa fɔlɔw la mun welela yen o fana ye olu ka sɔrɔsiw ka ko ɲɛ b'o bɛɛ kalama bari o bɛ sɔrɔsiw ka ko ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko kunna u welela ko ni maa mun nana k'olu la cilen tɛ fɛn tɛ fɛn kalama yɔrɔ donc u y'o da ye ka tila ka u nana société privée min ka bolo fɛ olu fana ka ko sun bɛ taa yɔrɔ min ka weleli kɛ yen olu kun ko MINUSMA ka ciden don MINUSMA fana mɔgɔw welela olu fana ko k'u t'u kalama donc kuma gɛlɛya yɔrɔ filɛ u sɔrɔla ka a ko ta ji ɲɛma jɔlen na ka an jɔ an maliden jɔyɔrɔ lɔ a dɔnni ko bɛna taa baro a dɔnni ko Mali kununko tɛ ye bilen k'a fɔ ko jamana ye batɛmɛsira ye o dɔnni k'a fɔ ko batɛmɛsira tɛ bilen weleli kɛra k'a fɔ anw ka mɔgɔw wele ivoirien ko k'olu ka cidenw don n t'a dɔn tile 1 tile 2 kɔfɛ MINUSMA fana y'i kun don a ko dɔ kɔrɔ kosɛbɛ donc ko nana gɛlɛya fo kana se bagabagaliw ma ka na kɛ n'u ma bila sen na min nin kɛ ye ka diɲɛselikɛ naani tɔnbaw sen don aro ka Mali yɛrɛ dɛmɛbaa jɛkulu dɔw sen don aro bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ ye bagabagali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tɔn min bɛ yen ni a fɔra ni a ti tɛmɛ maliden si tulo kan kalannin fara kalanbali kan n'i y'a fɔ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn o ye CEDEAO ye CEDEAO an bɛ a kɔnɔ olu yɛrɛ ka bagabagali barika bonyana kosɛbɛ fo ka an yɛrɛ siran fo jama faama ko k'u ka bila ne yɛrɛ delila ka jamukan dɔ kɛ nin kan ka telefɔni labila a don maa 30 jukɔrɔ olu de ye weleli kɛ mais maa 5 pewu de ko ninnu ka garde a tɔ 25 bɛɛ ko k'u bila mais ne yɛrɛ famolokun ne kɔni ka hakilina tun ye k'u garde ye bari n'an tun y'u bila ni bilacogo rɔ conséquence 2 tun bɛ a la conséquence fɔlɔ bɛna kɛ mun ye a tun bɛ jamana wɛrɛ ɲɛ don an nɔ u b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ dilan ka na a filanan ye mun ye ni an taara kiri bunakun kan n'an tun y'u bila ten yɔrɔ kiri la u b'a fɔ ko kiri la ko hali seconde 1 min compter u ye hali seconde hakɛ min kɛ yan n'u fana k'u seginna u bɛ se ka kurumanko kɛ anw kan ka taa dusukasi sɛbɛn tigɛ an ka mɔ k'a fɔ k'an ye nkalondaw la o de la n'an tun y'u bila ka sɔrɔ kiri ma tigɛ a bɛ se ka kɛ kungo ye an ma tuguni c'est pour que i ka kuma na i ko Fɔr Ɲasime nana ani Asimi kumana a seginnen kɔfɛ a taara Côte d'Ivoire ani Alasani kumana a ka yan n'a tun ye ka na arasere ni anw jɛna ni grâce ye Côte d'Ivoire ta tun ye ka taa ivoirien ɲininka est ce que n'u y'u bila aw ka balimaya kama aw tɛna kurumanko k'u kan wa Alasani ko kurumanko tɛ nin na bilen olu tun bɛ k'u yɛrɛ ɲini yɛrɛ donc o de y'a kɛ ni a ye taa ni ka segin kɛ jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ fana bilalen u ma direct kɛ Côte d'Ivoire dɛ u taara Togo fana ka taa u fana sɛbɛn bolonɔ bila yen o kɔrɔ ko kɔlɔlɔ foyi tɛ nin ko bilali kɔfɛ mais min diyara ne ye ka tɛmɛ ko in bɛɛ kan kosɛbɛ u ye
c'est-à-dire ka bagabagali ninnu bɛɛ ku ka tila ka kiri tigɛbaw ka bonya sigi u ma parce que n'a kuma jamana ɲɛmaa ale de ye chef suprême ale bɛ se k'a fɔ ko bon a y'u bila verbalement u bɛ bila foyi tɛ bɔ a la mais a ko k'a ye kiri de tigɛ fɔlɔ u ni min ka kan u k'a dɔn kun n'o de ka kan donc u ni min ka kan n'o tun ye san 20 kaso ye walima ka dɔw yɛrɛ k'u sigi kaso la maa wɛrɛ b'a bila kunna ko n'an taara nin kɔfɛ n'an minɛna o kumana ni peine min kɛra nin kan o ɲɔgɔn kelen bɛ se ka anw sɔrɔ o ye kelen ye ni filanan b'o la kiri tigɛlamɔgɔw fana y'a dɔn k'a fɔ k'olu ka jamana u fana bonyalen don u ka jamana kɔnɔ u fana y'a kiri tigɛ a tigɛcogo la donc o de kɛra ko in la o de kɛra kunnawoloba ye a kɔnɔ mais o talen an y'a ye k'a fɔ Alasani fana ye bɛɛ ta i tɔgɔ ma k'i fo mais min yɛrɛ ci kɛbaa ye n'o jɛnna ka yafa k'a fɔ yɔrɔ bamananw ko n'i ye jogo cogo i jogo tɛ coye min y'a jogo coye a ye bɛɛ remercier fo a sɛmɛ kelen o de digira na ko in kɔnɔna na n'o de a kɛcogo bɛɛ ɲɛna a tɛmɛna sira o sira fɛ c'est-à-dire ne kun dalen don nin transition in na mais ni ne ye nin ko ta k'a da ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ ni ye ne tɔ bolo fila fa yɔrɔ quoi ne nana sɔrɔ sɔrɔsiw dun nka kodɔn fana b'u la quoi sɔrɔsiya dɔɔni bɛ yɔrɔ o y'a ta damako ye nka kodɔn fana ka politiki fana dɔn o dɔnba ɲuman b'o kɛrɛfɛ dɛ n'o tɛ nin ko compliqué len don cogo min na anw ka yafa kama an bɛ se ka problème ba sɔrɔ a la o jɔyɔrɔba de tun bɛ ne na o de la ne tun ko k'u ka garder ko n'an y'u bila ten ko wɛrɛ b'a kɔfɛ o tun ye nin ko wɛrɛ in de n bɛ se ka fili kɔrɔfɔ ka dan ye fɔlɔ kosɛbɛ ayiwa Dirisa Kone Bako Famolo ka explication tɛmɛnen kɔfɛ hakilila jumɛn bɛ e fana ko ka se ka da nin kɔrɔfɔ in kan d'accord Sumisi n bɛ i fo kosɛbɛ ka se ka Famolo fo jamana ko ye fɛn dɔ de ye bi bi in na n'i ye a ko ta k'a jateminɛ n m'a fɔ n ko transition ma baara kɛ n m'a fɔ n ko Malikura ko tɛ en marche mais nin waleya in o ye Malikura sin dɔ ye ka d'a kan mun na bisimila ko n'i y'a mɛn i bɛnna yanni ka jigin yen na i talonna yɔrɔ jumɛn munna mɔgɔ ninnu n'o ye finitigilakan ninnu ye munna ɲɛngɛli tala ko o sɛgɛrɛ olu kelen tɛ finitigilaka ye minnu bɛ jigin aéroport la olu kelen tɛ finitigilaka ye minnu bɛ na a fɔlɔw nana mission min na n'o ye Nations Unies ka cadre kɔnɔna ye olu kelen tɛ finitigilaka ye minnu bɛ na ten mais munna tɔ bɛɛ tola yen ka boloŋɛnden si o ma c'est que sigana de kɛla fɛn dɔ la Famolo bɔla k'a fɔ sariya de bɛ ko la tɛmɛsira de bɛ ko la ni e bɛ bɔ jamana wɛrɛ kana jamana wɛrɛ jamanaden gansan yɛrɛ dama sariya b'a la kuma tɛ a finitigila kama donc olu nana na cogoya mun na non seulement o bɛ sɔrɔsiya minɛ o b'o kɔnɔ a fini b'o la wa a minɛnw b'o bolo mais ni i nana papier lajɛ sigana dɔw yela yen o sigana de nana to ni sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔw kɛla ɲɛma sɔrɔ ko la o ye Famolo bɔla k'a da don mun na parce que Côte d'Ivoire ko y'an bila ka na kun mun kama o kun ɲininkaliw kɛla a fɔla ko o tɛ parce que Nations Unies y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ ko kalama la donc depuis ko gɛlɛyara maintenant Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ o ni Nations Unies tun tɛ ɲɔgɔn kalama sauf Nations Unies o bɔla Côte d'Ivoire kɔrɔ donc o dɔlen kɔfɛ o bɛɛ la Alassane ye o kuma mun fɔ k'a fɔ o nana o kadiri kɔnɔ yada a ma ka kuma changer o parce que jamanakuntigi de don ale yɛrɛ de y'a discours kɛ donc n'a tun y'a changer o tun bɛ na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye a kan a ma ka kuma changer a tola a ka o argument kɔ maintenant mun de bɛ se ka anw diya parce que an kun donna fɛn dɔ de la sisan n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ kara n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ kara n'i kana taa dɔnbali ye yada a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn maintenant mun de tun bɛ se ka anw sauver o ye ka jɔ donc o kama an bɛ autorité fo o ye o mun faamuya ka siran to yen ka jɔ o de y'a to bibi in na an ye nin se in sɔrɔ hali n'a ma fɔ diɲɛma ɲɛna hali ni diɲɛma ma sɔn jamana kɔnɔdenw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an ye se sɔrɔ nin ko in na parce que laɲini mun kɛla Côte d'Ivoire fɛ ko ka finitigilakaw nana o nana dɛmɛ dɔ de kɔnɔna na mais papier mun b'o bolo o papier man ɲi o ko